sanga ye 38 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadou mi sira di ma i ka dɔn kibaru dayɛlɛ tabarikala an bɛ sira minɛ ni bonya ni barika ye bi minnu ye ne aw bɛnna ni an ye sabula k'a kɛ maaw delilen don waati kɔrɔ min na n'o ye 7h15 ye yɛlɛma dɔɔnin donna waati cogoya la sunkalo in na fanta da sera a ma olu kɔni y'an ta cɛmancɛ la nɛgɛ kaɲɛ 7 saga 30 fo ka taa sunkalo kuncɛ an na yɛlɛ 7h30 o n'a to an ka miniti 10 fara gɔrɔndɔ kan sɔgɔma joona fɛ nin waati in na a y'aw bisimila bi kibaruyaw tɛna ji cɛya min ye CEDEAO ka ɲagili min bɛ Mali kan an y'a fɔ kabi jɔ kun tɛmɛnin ko dekun belebele bɛ jamanadenw kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana sɔrɔ ko ani k'a dɔn jamana musaka ko yɛrɛw la an bɛna kuma di i k'a dɔn sɔrɔ bosoba kulu dɔɔni dɔw ma n'o ye Modibo Magala ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye kow cogoya olu kan Move Africa Malitel olu kɔni ni i ka lapasajɛkulu n'a cakɛla maa dɔw ye damakasi sɛbɛn dɔ don Adama Traoré ale majuguya la an bɛna kuma o fana kan sisan dani nɔ an ka don kibaru ale kɛnɛ kan na kɔfɛ fana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn taji kow la gɛlɛya bɛ o fana na an ka sigidaw la ka taa se fana dɔw yɛrɛ bɛ olu ye baara bilaw daminɛ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ jamana mara cogoyaw bɛ ka taa cogo di minisiri ɲɛmaa ka se jamana kuntigi ani jamana jɔli bolofaraw ma kibaruyaw ye jumɛnw ye nin bɛɛ de bɛna bɛɛ dala salu sisan dani nɔ k'a mɔ k'a kɛ dɛgɛ ni k'a bɛrɛbɛn aw ma waati min na nɛgɛ kaɲɛ 7 ale y'i yɛrɛ sɔrɔ ni sanga 40 ye ɲamanakaw fɛ yen Bakaridenni o ka feerekɛyɔrɔ la n'a ka lamɛnlibaw k'u ni sɔgɔma bi an bɛ ɲɔgɔn bolo aw bisimila Renouveau ka don kibaru kɛnɛ sigira aw ye. E k'a dɔn ko biye kurabɔ ale ti ɲɛ woyɔ kɔ minnu sunnen don o tuma ala k'a kɛ baraje aw ye min fɔra diinɛ yɛrɛ fɛ ni o ye sunkalo la an k'a kɛ makari an bɛ makari dɔ ka fara makari kan an bɛ tɔbɔtɔ dɔ ka fara tɔbɔtɔ kan an bɛ sabali dɔ ka fara sabali kan an bɛ ko ɲuman kɛ ala bato nasiratigɛ la ko ka belebele fara o bɛɛ kan sunkalo ale kɔnɔna la yɛrɛminɛ kalo don ka ɲɛsin ko caman ma minnu ye ala kotaw ye kɔrɔlen ani minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ tɛ ala kota ye ni sunkalo sariyaw don ko i k'i yɛrɛ minɛ olu la k'a dɔn dɔ ye ji min ye tile kɔnɔ dɔ ye todun ye tile kɔnɔ dɔ ye i k'a dɔn kolo k'a la k'a fɔ ye tile kɔnɔ olu ni a ɲɔgɔnna caman o tuma a ye aw bisimila ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an kelen kelen bɛɛ la jɛlen ma jamanaden ɲumanya ale nasiratigɛ kɔnɔna la min ye k'a dɔn Kati préfet n'o ye Aruna Jara ale ye hakilina dɔ ta min b'a to kalo kura o kalo kura ale tɛnɛ fɔlɔ ka taa Mali drapeau yɛlɛ Kati cakɛda bonda dɔ la min ye bi Kati ka kurukara faralen don ɲɔgɔn kan Kati kan kɔnɔ n'o ye place d'armes ye ka se ka taa Mali drapeau yɛlɛ ye ka fasodenya yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ lafasa ko in kɔni b'a la ka katikaden caman dusu min hali bi n'a ka bi ka jamana kanu baaraw olu kɔni sabati min ye k'a dɔn waati ni waati o baaraw bɛ sabati katikaw olu fɛ yen nɔ CEDEAO an y'a fɔ ten ni i ye i k'a dɔn ko kɛ ko bɛ bɔ a kɔnɔ min ye diɲɛ galazo ni ɲɔgɔn na cogoya min na bi sariya minnu bɛ yen i n'a fɔ kɔmɔko kɛyɔrɔ ni maa min ko i b'a sariya dɔ sɔsɔ ɲagili min kan ka da i kan o bɛ da i kan Mali bɛ o minɛ de kɔnɔ bi sabula Mali bɛ i k'a dɔn jɛkulu la min ye farafinna ka woroduguyanfa keleyatɔ CEDEAO ka fara farafinna ka keleyatɔnba kan Union Africaine nin bɛɛ lajɛlen bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ min ye diɲɛ ka kɔmɔbulonba kɔnɔ n'o ye Nations Unies ye Mali ye jamana ye min bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a jamanaw tɔn o tɔn a bɛ sigi k'a dɔn sariya dɔw de kan hali gɛrɛ ni bɛ sigi a bɛ sigi sariya dɔ kan sariya minnu sigilen don CEDEAO jamanaw ni Union Africaine ani diɲɛ seleke naani ka jɛkulu kɔnɔ sariyaw b'a jira k'a fɔ an bɛ jɛmu fanga mun na bi fanga man kan ka dafiri nɛɛma ma n'i bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye ko a ka kɛ bolokɔrɔta ani kalata o kɔni nasiratigɛ de fɛ ni kow nana ni kow ye ka fanga o fanga dafiri jamana kɔnɔ i k'a dɔn CEDEAO ni o jɛkulu minnu bɛ yen n'u ka sariya a t'a kɔnɔ u b'u ka kɔrɔta kosɛbɛ o kan kɔrɔta de kɛra sababu ye Mali ye fanga ɲɔgɔn ka firi fila min kɛ ni o kɔni kɛla sababu ye jamanakuntigi Asimi Goita bɛ Mali kunna bi ka se ka dangasaki sɛbɛkɔrɔ kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana la wale caman tɛmɛna min ye Renouveau yɛrɛ kɛra seereya a bɛɛ la ka se ka maaw kunnafoni a lakika kan fɔ ka se bi ma an bɛ don min na tile bi caman Mali bɛ ɲagili busankɔrɔ ɲagili min bɛ yen ni CEDEAO fɔlɔ y'a bere ni tɔrɔ anw kun fɔ ka taa se a dɛmɛbaa minnu sɔnna ka fara a kan fɔ ka taa se mankɔrɔba min yɛrɛ bɛ fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nanzara jamana kan olu yɛrɛ ye nin bɛɛ lajɛlen senkɔrɔma don ni u ɲɔgɔnti ka bila anw na
bi kɔni an bɛ don min na ɲakili kɔlɔlɔ kɔni ka b'a waati a b'i ye Mali kan nka malidenya dusu min bɛ maliden la bɛɛ lajɛlen b'a la k'a mɔ i tɔgɔ la ka tɛmɛ nka sunkalo in daminɛ mun filɛ hali bi gɛlɛya bɛ jamanadenw kan fɛn caman na n'o ye k'a dɔn balokow ye n'o dɔ ye nafolo yɛrɛ falen-falenliw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se sɔrɔ yɛrɛ nasiratigɛ ma dakurunya kelen hali jamana yɛrɛ min ye jamana kan ka juru minnu sara ko gɛlɛya dɔw kɔni bɛ i n'a fɔ minisiri yɛrɛ ye hakilina dɔw di waati tɛmɛnen dɔw la sɔrɔ bosoba dɔw bɛ yen minnu bɛ sɔrɔ ko kalama o dɔ ye Dr Modibo Mawu Magalu ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Awa Sanogo nin waati gɛlɛya cogoyaw kan an k'a lajɛ. Sunba de b'a fɔ ko san o san an ka fɔ an ka musakaw bɛ kɛ min ye jamana musaka bɛ kɛ min ye ani sɔrɔ bɛ kɛ min ye donc n'a fɔra ko jamana musaka collectivitéw b'o la ani sécurité sociale n'o kɛra n'i y'a jateminɛ san 2022 an ka musakaw de ka ca n'an ka sɔrɔ ye ni miliyari 618 barisa musakaw bɛ bɛn miliyari 2,748 de ma sɔrɔ dun bɛ bɛn miliyari 2,271 de ma o wari nin a bɛ ɲini sugu de la wari sugu n'a bɛ fɔ a ma marché financier et monétaire o sugu in an jamana 8 de jɛlen b'o la jamana 8 minnu jɛlen bɛ CFA la n'a bɛ fɔ a ma Union économique et monétaire ouest africaine donc 2021 na Mali ye a ɲini ka ka musakaw dafa an ye juru min sɔrɔ yen a bɛ bɛn miliyari 897 de ma mais ɲina biko ɲangini min dara jamana kan n'a bɛ fɔ a ma ko sanction o y'a to PCAO ko an tɛ se ka juru ta o sugu in na wa hali juru minnu b'an na k'an tɛ se k'o fana sara donc kuma ɲɔgɔnya de bɛ se ka ɲɛnabɔ mais furancɛ in gɛlɛya t'a la mais tant k'i bɛ se ka wari sɔrɔ k'i ka musakaw dafa n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogoya min na jamana tɛ ɲɔngiri complètement jamana tɛ bɔ baara la pewu parce que jamana bɛ se ka wari sɔrɔ a kɛra cogo o cogo barisa hali n'a danna ka banque centrale ma n'o ye warisoba ye a bɛ se ka wari na ani fɛn caman de bɛ jamana ka bolo kan minnu b'a to a bɛ se k'a ka musakaw latɛmɛ. Modibo Mawu Magalu ka ɲɛfɔliw ye nin ye ni an bɔra ye kibaruyaw dakun kumabaw la an y'a ɲɛfɔ ko min ye nɛgɛjuru sira Move Africa Malitel ale kɔni lapasaba cakɛla minnu bɛ olu kɔni ye k'a dɔn Hadama Tarawele wele bɔgɔ jɛnnen kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Hadama Tarawele ye talifo matarafaba minnu farala ɲɔgɔn kan jɛkulu la ko min ma yɛrɛma ko tɛmu ni nka u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin Mali nɛgɛjuruso 2 ma olu bɔra la ka répondeur tigɛli min kɛ an ka jamanadenw kun jamana kiiri tigilamaw ye ɲakili bi Malitel Movo k'a dɔn ani Orange kan ko sefa wari miliyari 170 k'o sara n'o sarala a bɛna kɛ sababu ye ka se ka bisibasa ba dɔ ni nɛgɛjuru sira ninnu na a cakɛlaw fana diminen taara Hadama wele bɔgɔ jɛnnen kan o min kɛra nin ko in jɛkulu ɲɛmaa ye an y'u ka maa ɲɛmaa dɔ ka hakilinaw sɔrɔ min co a ko Sayon Dumiya an k'a lamɛn. Aw ka bi weleli a kun ye an ye kiiri boli Adama Traoré de kan réseau de consommateurs de téléphonie mobile a fana ye kiiri boli Sotelma ni Orange kan ko parce que ko répondeur bɛ taxé bon ale dun ka nin fɛn in a ka réseau ye a ko a bɛ consommateur bɛɛ de tɔgɔ la a tɔgɔ de ye réseau des consommateurs de téléphonie mobile donc an b'o la en tant que travailleur de Malitel aw b'a la en tant que journaliste mais an t'a cɛ dɔn an m'a la ko dɔn a m'an wele AG la a ma foyi kɛ mais a agira an tɔgɔ la parce que an bɛ ye consommateur ye bon an ɲɔgɔnna ka ko kɛta la parce que Orange mɔgɔ miliyɔn 10 ni kɔ de bɛ Orange bolo abonné la mɔgɔ miliyɔn 10 ni kɔ bɛ Malitel bolo abonné la ne ko e b'o miliyɔn o mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ ko e de b'olu bɛɛ représenté i taara tribunal la ko répondeur de bɛ répond o de bɛ taxé kiiri fɔlɔ la i perdira o y'a sɔrɔ premier ministre yɛrɛ tun bɛ régulation de télécommunication na i perdira filanan na i perdira mais ɲinansan na 2021 kɔnɔ e nana ni gɔrɔsi ye ko i gagnena cour d'appel la
ko opérateur fila in kɛ 177 milliards sara ye. Et puis le fait qu'à faut qu'elle be bête la à te bête la ou usurpation de fonction de. Voilà, donc on y a le tribunal là commune de la procureur fait au jugement mabulu d'aflon wa dogo ma foyer mais ni jugement dogo foran ni kuna fani fefe mbora la bon an koni amba famu ka foko amba wule o fana da otluka a bɛ juge ni ala sɔnna an bɛ taa ɲɛfɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ orexi ani ola ani service station minnu bɛ olu kɔnɔna la olu kɔni fana bɛna taa baara bila la tile 3 bɔɲanko nin kalo in tile 6 ni bɛn ma kɛ fɔlenw na k'a sabu kɔni kɛ laɲini dɔw fana bɛ sen na minnu bɛ n'u b'a la k'o laɲini o ye taji feereba minnu bɛ jɔ n'u bɛ taji ni k'an miyɛla motoro an dɛmɛ dɔ n'o ye pompisiw ye ko bɛ danga jumɛn na mais gɛlɛya bɛ olu fana fɛ Hadamu Tangara ale b'o ɲɛfɔ an ye. I n'a fɔ u y'a lase u ka kunnafoni kɛnɛ dɔ senfɛ mun kɛra marisi kalo tile 19 tɛmɛnɛ lafasali jɛkulu minnu bɛ pɔmpisiw kofɔ ani maa minnu bɛ feere kɛ station Total Shell Ola Energy fo ka taa se Orixi ma olu kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ u na taa tile 3 baarabila la min yɛrɛ bɛna damina araba nata avril kalo tile 6 san 2022 u y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ na nin baarabila in waleya ka sababu kɛ bɛnkan sɔrɔbaliya ye lajɛrɛ senfɛ min kɛra u ni taji feereyɔrɔ ninnu ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira tuguni ni tile 3 tɛmɛna ka sɔrɔ bɛnkan ma sɔrɔ olu ni taji feereyɔrɔ ninnu ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni n'u ka baarabila in lakuraya i n'a fɔ u ka sariya sɛbɛnw y'a fɔ cogo min ni syndicat jɛkulu ninnu y'a jira k'a fɔ walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la u na taa baarabila kuntagalajan na jateminɛ la u ka laɲiniw bɛ boli fɛn 9 de kan i n'a fɔ u ka procès verbal de conciliation min yɛrɛ bolonɔbilala novembre kalo tile 25 san 2021 o b'a fɔ cogo min na ka maaw dama kɛɲɛ sara la i n'a fɔ code du travail y'a fɔ cogo min na fo ka taa se u ka convention collective ma min bɛ kɛ yɛrɛ ye tajibɔyɔrɔ ko fɔ fo ka taa se u ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛnli ma bangiw kɔnɔna na. Tabarikala Bakari Sidibe ale ka ɲɛfɔliw de don nin waati na min ye sanga ye 51 sɔrɔ min ye k'a dɔ kibaruya ta ko fɔlɔ an b'ale sonsoro yan waasa ka kɛnɛ di dakun wɛrɛ ma ko dɔɔni dɔɔni kɔnɔni b'a ɲaka o da min ye gendarmerie direction na min ye Samu Mɛnkɔrɔ Jakite n'a ka cɛdenw b'a la k'a lajɛ ko denbaya bɛɛ ni sɔgɔma bi an ka jɛmukan kɛnɛ kan tubabuw ko on est de cœur et d'action avec vous. Fanta Tumata. Oui. An bɛ bi taa bila yan fɔlɔ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min k'an bɛ taa dakun wɛrɛ la o dakun wɛrɛ o ye siraba kunnafoni ye Sori Ibrahim Diallo ale ka don o don wuli ka jɔ don anw ka nɛgɛ karafetigi Batɔma Kani ye Batɔma b'a lajɛ n'a ni Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin kibaruyaw kan.